de bɛ maa fa ka sɔrɔ I ma dɔwɛrɛ bila I da maa kunnafolilen a ka fisa ni maa kunna sirilen an da sera ma an ka info matinal tɛmɛnenw na Janginɛ I b'a ye k'a fɔ fɛn min ye fasoden anw caman bɛ yen yanni an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn nayɛlɛ an bɛ ɲɔgɔn sen sama ka ɲɔgɔn najigi karisa e tɛ gagné ne fana tɛ gagné a bɛ ɲini ka kɛ o ye an ka taa FIBA monde na o tɛ diɲɛ kɔnɔ international de basketball merci voilà sɛgɛ kan fédération internationale de basketball voilà fasoden dɔ tɛ o ko kunna an bɛ don min na I ko bi n'o ye Kayikaw ka belebele Amaɲang ale t'o ko kunna I b'a ye k'a fɔ fɛn min ye fasoden dɔw kɔni ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin lamɛrikɛn jamana olu ka kunnafoni di sɛbɛn dɔ ma n'a bɛ fɔ a ma ko New York Times ale duma ye dɛ o tɛ anglais ya New York Times min ma ye t'a de o kɔrɔ New York Times I ma anglais kɛ ya Time, ça c'est le temps. Ça c'est le temps. Bon, New York, New York ou Villiers. Voilà, ça c'est la Nouvelle York. New York, la Nouvelle York. La Nouvelle York. Vous avez ni tɛ gilɛmɛ o tɛ ne nɔ yɛrɛ. Mais an tɛ gilɛmɛ mais il filɛ ka min fana fɔ nin. Time, ça c'est le temps. En New York. News kɔrɔ. New York. News. O ye wagati ye o ye kunnafoni ye. Les nouvelles? Sinon ni ko filɛ cogo. Ayi n gilɛ kana minɛ an ka taa. News ye les nouvelles ye dɛ. Aïcha, new dun. New. Ça c'est nouveau. Nouveau ou bien nouvelle. Ça c'est nouveau non? Non. Voilà. York ye jumɛn? Ça c'est le nom de la ville. Ayi. Il y a l'ancienne aussi hein. Il y a l'ancienne New York. A bɛ fɔ o ma cogo di? All. All York o bɛ yen. Ayi to brɛ. A kana yɛlɛ koyi, n bɛ ka sɛbɛn de fɔ. All York o bɛ États-Unis. Olu kɔni ye sɛbɛn bɔ sa sɛbɛn min ni u y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana den dɔw yɛrɛ de ye a sɛbɛn ta ni ka olu sɛgɛrɛ sɛbɛn in kɔnɔla la I b'a ye k'a fɔ k'a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye waleya jugu dɔw tara ka an ka musolaka minnu bɛ basketi kɛ ko olu sɛgɛrɛ k'a kɛra waati la waati min na n'o y'a sɔrɔ Amaɲang ale ye an ka fédération de basketball o ɲɛmaa ye ko ale kɔni bɔra kalama ko mais ko a ye I da de a kan ni bisi basa kuma ninnu ni tɔgɔcɛ kuma ninnu u y'o ta ni ka a sɛgɛrɛ a kɛra sababu ye diɲɛ bɛɛ kɔnɔla la I b'a ye k'a fɔ basketi yɛrɛ a kuma bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ an ka fasoden ale de tun ye a ɲɛmaaba ye halisa a ɲɛmaa a kɔni ye baarabila kɛ waati kunkurunin kɔnɔ ko a bɛ I bila diɲɛmaa ka bolo kan walasa ni enquête ka kɛ ka se a dan na n'a sera a dan na waati min na a bɛ sɔrɔ ka na ka baara ka a daminɛ nka I kɔni b'a ye k'a fɔ anw ka jamanaden man ca kosɛbɛ diɲɛ tɔnbaw olu kunna a kelen kelenni minnu bɛ yen I b'a ye k'a fɔ juguya bilen de fana bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ ko u b'u nɔ la waati min na k'u sama ni ka u lajigin I bɛ nin ye jamana minnu kɔnɔ ka caya o ye anw ka jamana n'a ɲɔgɔnnaw ye kumaw kɛra fɛn min ye kunnafoni di sɛbɛn yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko k'aw ka jamana den dɔw de ye a sɛbɛn di anw ma k'a fɔ ko a kɛra anw ka publier ta kuma ni kuma I b'a ye k'a fɔ nin waleyaw de bɛ ta k'anw ka jamanadenw a sɛgɛrɛ Cheikh Sidibe kuma filɛ nin ye Masi ni waleya kolonba de an ka jamana in kɔnɔna la sabula ni diɲɛ bunakun kow don et que an ka mɔgɔ de bɛ yen nɔ ko mun bɛ Mali représenter parce que Amaɲang FIBA kɔnɔna la a yɛrɛ tɛ mais Mali de don don min na ni élection bɛ kɛ Maliden bɛɛ wulila k'i jɔ bɛɛ y'i fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se Amaɲang bɛ se ka san sɔrɔ ni FIBA ko in na cogo min na mais n'a fɔra ko o mɔgɔ kelen kelen k'o sɔrɔ ko juguya ma bɔ jamana wɛrɛ kan fo an yɛrɛ ka faso Maliba ka message ka fɛnw dilan k'u ci ka taa kunnafonidiso wɛrɛw la walasa olu ka cɛ mankutu tiɲɛ cogo min na mais a fana ye mun kɛ nin ka fisa parce que a b'a dɔn ale jabajɛlen don nin ko in na donc u ka enquête kɛ ni a banna fɛn mun yɛrɛ ko kɛra depuis 2019 a bɛ o ko wuli bi walasa ka cɛ mankutu tiɲɛ donc ne kɔni b'a ye dɔrɔn nin ye fasoden juguya de
ni ye ko ye waleya cɛjugu mun i n'a fɔ ni a bɛ jamana yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ a bɛ jamana jigin kɔfɛ parce que kunnafoni di sɛbɛn ka fɔ la maliyɛn mun bɛ tɔnbaw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ a maliyɛn ka dɔgɔ donc n'a fɔra ko o ka dɔgɔ halisa ko malidenw bɛ tila ka wuli tuguni olu mɔgɔ sugu juguya la tuguni c'est pas la peine an bɛ se ka juguyaw kɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka faamu mais fo diɲɛ kɔnɔ an ka mɔgɔw ni mɔgɔ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ mais ne m'a dɔn nin bɛ mun nafa de ɲa nafa foyi tɛ juguya la walayi parce que an bɛ ɲinɛ min kɔ ni mɔgɔ minnu fana bɛ kɔfɛ i b'a jateminɛ k'a lajɛ mɔgɔ yɛrɛ kelen tɛ a tigi tantɔgɔ ma tɛ mais c'est-à-dire peuple kelen bɛɛ de image bɛ nin na a bɛ min représenter o y'anw malidenw bɛɛ de n'a bɛ fɔ sisan a bɛ fɔ ko le Mali de a tɛ fɔ ko Amana Niang ale tɔgɔ tɛ fɔ mais a bɛ fɔ c'est tout le Mali qui est engagé dans ça vraiment n'i y'a ta k'a lajɛ kɔni ko ɲuman tɛ parce que ne bolo kɔ kan dernièrement maliyɛnw bɛ ka la ridiculiser fɛn caman na n'i y'a lajɛ on est en train de vraiment an bɛ k'an yɛrɛ lagosi an bɛ k'an faso yɛrɛ de buruja quoi parce que nin dɔrɔn tɛ fɛn caman min an bɛ ka lamaloya fɛnw na quoi vraiment il est temps que an maliyɛnw yɛrɛ dama yɛrɛ ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nin de b'a yira k'a fɔ on est vraiment divisé an yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn yɛrɛ de tɛ yen nɔ parce que ko fini mana nɔgɔ cogo cogo i b'a ko i ka so n'i y'a ko i ka so i bɛ solution sɔrɔ a la o mais n'a fɔra k'anw de bɛ ka ɲɔgɔn lajaba tantɔ don o don ka ɲɔgɔn buruja réseau sanfɛ ka ɲɔgɔn vraiment mas nin kɔni tɛ ko ɲuman ye Makura kuma tɛ mas ne ma nin fɛn kun ye quoi et pourquoi ka sɛbɛnni kɛ k'o ci fo jamana wɛrɛ sɛbɛnnikɛlaw ma olu k'o publier ŋaniya juguya baaraw de don mais moi ce que je veux dire ne bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛna mas adamaden ni ala y'i da min kama i bɛ k'o ye hali n'a sɔrɔ e b'a place a nɔfɛ ni e ka wagati ma se i t'a sɔrɔ mais min y'a sɔrɔ munna i t'o dɛmɛ a ka baara la nin b'u yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ ye ni ale y'a sɔrɔ e ka k'ale dɛmɛbaga ye peut-être e b'o to o dɛmɛ kɔnɔna na e fana bɛna sababu sɔrɔ mais ka i to juguya tɛ bilen ne ta tɛ ɲɛ e ta kana ɲɛ nafa de bɛ na non an ninnu sɔrɔ dɔ fɔ an ka dugu ma dɛ ça je permets pas voilà e tɛ tɛmɛ ne tɛ tɛmɛ ça je permets pas Tari mɛ min fi ɲɛna Mali yɛrɛ kelen bɛ Buguni kelen tɔgɔ tɛ tuguni dɛ a kelen bɛ Mali yɛrɛ bɛɛ de don sisan an ka ɲɔgɔn mago sa o de ɲɔ ɲalen bɛ siga t'a la c'est-à-dire n'i y'a ye jamana bɛ avancer o ka sɔrɔ jamanadenw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn tigɛ ni kelen san sɔrɔ bɛɛ ka o dɛmɛ mais ni dɔ ye san sɔrɔ dɔ bɛ ŋaniya juguya baara la ka taa ni enquête ni fɛnw kɛ au lieu k'ale ka baara kɛ ka taa ɲɛ ale fana ci de bɛnnen don i jɔ mɛ ko kɛ min b'a mago sa voilà ala t'i ta ɲɛ n'i ko dɔ ka dugu e yɛrɛ ka su tɛ i ka su tɛ ko Janginɛ ça c'est clair kuma tɛ i ka su tɛ ko Amana Niang ne bolo il a fait ses preuves quoi oui il a fait ses preuves dɔwɛrɛ tɛ bɛɛ y'a ka fɛn ye voilà parce que a nana fédération malienne de basketball kunna wagati min na hakili la Mali musolakaw ye jɔnjɔn fɔlɔ sɔrɔ a bɛɛ dɔgɔmani kunda cɛmancɛ fo sanfɛ a bɔr'o la o jagojugu président ye Amadu y'a kɛ ministre o y'a kɛ ministre ye baara de ɲɛna baara ɲɛna bolo o sen fɛ an y'a ye baara caman kɛra a k'i kanbɔ FIBA Afrique nɔfɛ k'o ta parce que ne bolo mɔgɔ yɛrɛ i ka baara de ye baara ɲɛna bolo diɲɛ bɛɛ ka danaya da i kan ne bolo Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ bi nin ye lagosi de ye hali farafinna bɛɛ ma parce que fɛn min n hakili la ko nin kɛra kabini a bɛ basketi fédération ɲɛmaya la k'a kɛra a yɛrɛ nɔ tɛ mais ko a y'i da de a kan a ma fɛn bɔ a la mais a tigiw ma ne bɛ mun faamu dɔrɔn an fɛ yan nɔ ko dɔw bɛ kɛ yan an ka jamana kɔnɔ o ni jamana wɛrɛw ta tɛ kelen parce que ne ni sugu fɔra jɛkulu kɔnɔ anw fɛ maloyala ko don i k'a fɔ k'i b'a kuma ta ka bɔ n'a ye kɛnɛma i b'a fɔ k'i b'a dilan dugu ma mais a bɛ se ka kɛ sisan nɔ ni parce que fɛn dɔw de don maa dɔw bɛ yen fɛnw ka d'u ye a bɛ se ka kɛ u m'u sago sɔrɔ donc u bɛ wuli u b'i tɔgɔ tiɲɛ sinon bi bi in na ne bolo Amana Niang bi Mali k'u mago tɛ nin na Mali ka k'a denw fɛ quoi a banna ne bolo a y'a ka baara de kɛ a ka baara de y'a se yɔrɔ in na bon n'o ma diya i ye sa i fana bɛ dɔ kɛ a banna n'i ye dɔ kɛ i fana bɛ se ala i b'i jigi da ala kan mais ka dɔ senkɔrɔma cɛ n'i ko mɔgɔ ka su tɛ ko i ka dugu tɛ jɛ dɛ ka dugu tɛ jɛ ala k'a ɲɛ bonjour Makura est pigeonné depuis quand Peul devient griot Makura y'a fɔ dɛ pigeonné
kuna jarao no de kuma nga pentade de mais pigeonner ça c'est deux pigeons pigeonner pigeon perkele ay ne fana kuma kura bi de pigeonner oui ko pentadi te makura be ko makura pigeonner voilà bon comme ne korom do ne be delige pigeonner non ade ne be delige delite pigeonner ay ne be delige delibe pigeon ay mo ne be non man ni mo ko delite pigeon me ne bulu ay hein pigeon me ne bulu pigeon me bulu ah ne mo so delina ne pigeon me ngana mbam ne so kana da il faut envoyer yoro de ay ya ko il faut envoyer a te dit moi envoyer ce n'est pas pour toi ite weekend dore gani ni ya non pigeon kay pigeon duni gay juma suga duje samedi la pigeon kay wala re ne ko na ta ba ko bible kunafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da an ka taa sangaw fɛ a yirala k'a fɔ kunnafoli dɛsɛ min bɛ n'a bɛ fɔ a ma le point a y'a yira k'a fɔ ko san ko gouverneur k'a kɔni bɛ yɔliyɔli kɔni de la an bɛ don min na i ko bi bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ ko san a sugandira k'a fɔ ko région don san farala Mali région kan nka région tɔgɔ kɔni de dara sanna ani dugu caman na nka région y'a fɛn min ye a kan ka kɛ ni minɛn minnu ye ko o minɛnw ko olu kɔni tɛ an bɛ don min na i ko bi halisa san gouverneur siyɔrɔ min ni o dira a ma k'a fɔ ko a bɛ si ye o siyɔrɔ kelen a kɛlen na ka yen de kɛ a ka biro ye sabula so kɔni ma sɔrɔ ka d'a ma so min ni a tɔgɔ bɛ da ko gouverneur a ka gouverneuria baaraw olu kɛ yen an bɛ don min na i ko bi ko san dɔrɔn tɛ région caman bɛ yen a bɛ ten région kura ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko ni sariya ninnu kɔni taara ko depuis san 2012 waatiw la k'a fɔ ko ka dɔ fara région kan ni ka a caya jateminɛw kɔni kɛra nka i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min bɛ région kɛ région ye ka région yɛrɛ dafa ko o baaraw kɔni ma sigi sen kan a waati la jamana faama minnu ye an ka dugu ninnu ta ni k'u kɛ région ye kosɛbɛ k'o de kama i b'a ye ko fɛn min ye an bɛ don min na i ko bi fanga min bɛ n'o bɛ senna n'o ye cɛmancɛla fanga o ɲɛmaaw ye k'u kan ka fɛɛrɛ ani dabali bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan ka chantier wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ kosɛbɛ walasa fɛn min ye gouverneur région kɔnɔ fo ka taa se baarakɛla tɔw ma nin bɛɛ lajɛlen ka région minɛ ni ka a di région a bɛɛ lajɛlen ma an ti taa ɲɛfɛ kunnafoli ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da jaati o tɛ o don n'an taara ni kunnafoliw ye kunnafoli disiyɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko indépendant ale fana kumara o don indépendant a y'a jira k'a fɔ komu Isiyaka Amadu Sengare o jɔn k'ale kɔni de taara ni ka a kɛ fɛn min ye Choguel Kokala Mayiga a ka directeur de cabinet an bɛ don min na i ko bi maa kofɔlen ko n'i ye ale yɛrɛ ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko l'école maître do professeur de l'enseignement supérieur donc l'école maître do an ka sanayɛlɛ kalansow la arade ministre ko ani ministre yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jɔyɔrɔ kelen na an bɛ don min na i ko bi Choguel ko a ye nin nomination ye a ye o kɛ kunun nka yan'o cɛ a kun ye maa dɔw wɛrɛw ta k'olu kɛ a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnenw ye Umar Kanute ale ye l'école maître ye ale b'o la Sulemani Kone ale ye ambassadeur ye fɛn min ye Yasin Mayiga ale bɛ o la ale ye juriste ye fo ka taa se Janginɛ yɛrɛ kɔrɔkɛ a n'a terikɛ ma Ablaye Kone ni ale ye kunnafoli dila ye journaliste do journaliste min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko révélation tɛ de délibéré les délibérés o don voilà o ɲɛma o fana taara ni ka kɛ a ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen ka jɛ ka dugawu kɛ baara in ala ka a ɲa bolo sans fil ale ni ɲarela cɛ pɔ min bɛ yen ko manaw bitɔnw ɲama nɔgɔ caman k'o kɛlen don sababu ye ji kɔni tɛ se ka tɛmɛ ni ka taa ba la samiya in na k'a ko gɛlɛya mɛ kosɛbɛ ko kuma dɔw la yɛrɛ ni san nana pɔn tɛmɛni kɔni k'a baara bɛ gɛlɛya sabula ji bɛ yɛlɛ fo pɔn yɛrɛ sanfɛ a bɛ kɛ sababu ye taa ni ka segin a bɛ gɛlɛya fɛn min ye commune den a maire ye k'u welelen don kosɛbɛ ka disposition ta joona ka pɔn nabɔ walasa ji o bɛ tɛmɛsira sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa ba la ji t'a tɛmɛsira bila dɛ Makura a t'a tɛmɛsira bila ne ko ba bɛ Buguni wa ba bɛ yen ba bɛ yen o tuma e m'a mɛn ko ba ni mɔnɔ cɛ
ba jumɛn bɛ yen ba ni mɔnɔ cɛ ba fini tɛ yan o kelen kɔni n t'olu différence dɔn yen dɛ mas ok a ko filɛ nin ye Sanfili Ɲamango mais mas i b'a dɔn ni nin kuma ninnu fɔra kuma dɔ la an b'a ɲɛsin autorité ma mais jɔn de bɛ ɲaman kɛ fossé dingɛ ninnu kɔnɔ an yɛrɛ ou bien ba kɔnɔnaw na an yɛrɛw de don c'est à dire fo mɔgɔw ka u taabolow falen de i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i bɛ ka baara min kɛ n'i m'a dabila samiya wagati a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye aw sigidala mɔgɔw yɛrɛ ma mas fo mɔgɔw dɔw ka ɲamanbɔnyɔrɔ yɛrɛ de ye fossé ɲamanbɔnyɔrɔ yɛrɛ de don wa hali kuma dɔ la wotorotigi minnu bɛ taa mɔgɔw bɛ wotorotigi minnu sara k'u ka taa ɲaman cɛ mas olu dɔw bɛ ɲaman cɛ ka taa to a kɔnɔ yen olu ka sira makura i b'olu ko fɔ de o n'o kɛ dɔrɔn olu kan ka ko fɔ de c'est à dire ɲamanbɔnyɔrɔ yɛrɛ t'u bolo u bɛ taa i ka wari minɛ k'i ka ɲaman cɛ dɔrɔn a ka fossé kɔnɔ e t'a kalama hali ni sokolon b'i kɔfɛ dɔ ka terrain jɔbali tun b'anw kɔfɛ sɔgɔmada caman i bɛ taa sɔrɔ wotorotigiw de bɛ taa ɲaman to yen don dɔ la muso dɔ de ye wotorotigi ninnu minɛ i b'u minɛ o ka t'o ton an ka so kɔfɛ ka mɔgɔw ka wari minɛ ka taa an ka so kɛ ɲaman an ka so kɔfɛla kɛ ɲaman bɔnyɔrɔ ye a don a ma ja dɛ ale de b'a bɛɛ cɛ a ma ja a ye o don i b'a bila a b'a bɛɛ cɛ ale b'a bɛɛ min sɔrɔ a y'a bɛɛ cɛ voilà o fura y'o don c'est-à-dire nin tɛ ko kɛtaw ye quoi non donc an wulila an b'a ɲɛsin ko autorité nin bɛɛ tɛ autorité ye fo adamadenw de ka hakili sɔrɔ k'a fɔ kɛwale sugu dɔw bɛ yen n'an y'a kɛ a bɛ se ka na ni magosa ye an yɛrɛ ma donc fo an ka o hakiliw de sɔrɔ sinon nin tɛ ko kɛtaw ye dɛ Cheikh kuma tɛ nin ye Masi i ka ngilɛ in tɛ dɛ New York Times les nouvelles de New York à temps réel a kɔrɔ de ye Mas bon ayi anglais tɛ kelen ye dɛ e bɛ anglais mɛn n'o mot ye ayi non ale bɛ britannique fɔ ne ka anglais Nigeria Ghana ayi Nigeria small min bɛ fɔ an kunna 7e na o ye jumɛn ye mais u y'a fɔ dɛ Masi y'a fɔ cogo min na même an ka prof de français dɔ y'a fɔ a ko a ka anglais britannique bɛ yen a ko américain ka anglais fana bɛ yen a ko différence dɔ mais britannique de y'a yɛrɛ parce que américain yɛrɛ bɔra britannique de la sinon Mas ne elo kalan école la don dɔ ko ne ka taa téléphone ci n tonton ma États-Unis ni cɛ ye téléphone ta ne b'a fɔ elo ale b'a fɔ hi ne b'a fɔ elo hi ne o sɔrɔ ne tɛ hi dɔn finalement ne fana tugura ale kɔ n ko hi a sɔrɔla an ka taa Mas mun ye caniveau gerenin ko ye i n'a fɔ ɲamanw fɛ certes Makura ye mun fɔ population nɔba b'a la parce que an yɛrɛ de b'an ka nɔgɔw cɛ ka t'u kɛ jiboli siraw kɔnɔ donc samiya mana se ji t'a tɛmɛ sira bila mɔgɔ ye donc ni a ye jiboli sira geren ni ji nana jagoya a bɛ tiɲɛni kɛ tiɲɛni fɛn fɛn bɛ kɛ Bamakɔ samiyaw fɛ a caman sababu ye olu ye ou bien an bɛ so jɔ jiboli siraw la o bɛɛ fana kɔfɛ i y'a fɔ samiya o samiya i y'a fɔ Mali kɔnɔ autorités u bɛ caniveau fɛn fɛn bɛ Bamakɔ yan nɔ c'est comme d'habitude u b'a bɛɛ kirage kɛ c'est comme k'u bɛɛ labɔ ka bɛn samiya ma sabula a dɔnnen don k'a fɔ population jogo mun b'u la c'est comme u bɛ ɲaman kɛ fossé dingɛw kɔnɔ donc samiya o samiya a b'a sɔrɔ fossé dingɛ bɛɛ falen don donc diyagoya u kan k'u hakili to o fana na ka o kirage in kɛ de façon normale walasa samiya bɛ se kuma o kuma o b'a sɔrɔ ni problème suguya ninnu tɛ yen nɔ awɔ sinon ɲaman minnu bɛ kɛ dingɛ ninnu kɔnɔ nin tan parce que u bɛ tila ka taga fo ba de la an bɛ tila k'a ji min tuguni hali kunun hôtel de la Miche la lajɛ dɔw tun bɛ yen nɔ a tun bɛ i n'a fɔ ba joli b'a ji jɛyali ko de kan donc u y'a yira k'a fɔ i n'a fɔ ni fɛn minnu ɲaman minnu bɛ kɛ fossé dingɛ ninnu kɔnɔ ani hôtel ninnu bɛ nɔgɔ minnu bɔ ani usine ninnu bɛ nɔgɔ minnu bɔ ka taa donc nɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ka kɛ ba la bon ni ko k'i bɛ ji la saniya k'a di mɔgɔw ma i b'a sɔrɔ a baara bɛ gɛlɛya donc diyagoya i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ji sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ o wari fana bɛ caya tuguni donc mɔgɔw k'u hakili to o yɔrɔ la ka ɲaman bɔn dabila dingɛ kɔnɔna ninnu na ɲaman bɔnyɔrɔ b'a dan ma a yiralen don bɛɛ la donc mɔgɔw ka jogo ɲɛnamaw ta i n'a fɔ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma o fana ye bɔsira dɔ ye jamana yɛrɛ bolo siga t'a la Tari kuma tɛ nin ye Masi an ka samiya mana se inondation minnu bɛ kɛ ka tiɲɛni kɛ a bɛɛ sɔrɔlen don nin ko in de fɛ i y'a fɔ Cheikh y'a fɔ cogo min na o kuma kelen de don sow bɛ taa jɔ jiboli siraw la wolomali t'a la tuguni terrain bɛɛ kɛra feereta ye yɔrɔ bɛɛ kɛra ɲaman bɔnyɔrɔ ye lakana tɛ quartier si kɔnɔ tuguni c'est à dire an bɛ ɲina min kɔ sigida lakana bɛ dépend sigidenw yɛrɛ de la
c'est vrai autorité bɛ wele mais autorité bɛ wele yɔrɔ min na n tɛ mɛn k'an ka wara kun ci o b'a sɔrɔ a kunyanfan bɛ yɛrɛ bolo n'aw ye saniya ta aw yɛrɛ ye aw bɛ se ka gɛrɛ mairie mɔgɔw la bi samiya setɔ don an bɛna an ka nin yɔrɔ masina in nabɔ n'i ye quartier o quartier ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ association dɔ b'a quartier kɔnɔ mas a mana kɛ cogo cogo dugutigi dɔ b'a kɔnɔ donc an yɛrɛ kɔni ne bolo incivisme dɔrɔn de don quoi parce que n'i y'a ta k'a lajɛ n'aw wulila ka se yen kari masina an yɛrɛ bɛna an ka nin saniya kɛ yalima an b'aw ka mobilibaw sɔrɔ u ka n'a cɛ dɔrɔn ka bɔ an da la o ma dɛsɛ o u kana se ka fosi kɛ mais an y'an ka initiative ta an yɛrɛ ye k'an ka yɔrɔw nettoyer k'an ka ɲaman dingɛw bɔ k'an ka fonce dingɛw bɔ ka problème min a bɛ tila ka bila o kelen fonce kelen da la yen a filɛ dɛ an bɛ taa an bɛ se ka autorité wele yɔrɔ min na o y'o yɔrɔ ye n'a ma ɲɛ sigidalakaw olu farala ɲɔgɔn kan k'u ka fɛn kɛ u fana ka u dɛmɛ a acheminement tɔ la ni Ala sɔnna jo bon ni est-ce que kuma in bɛɛ ma fɔ mais a bɛɛ fɔra Tari ye mun fɔ dɔrɔn c'est de l'incivisme an kana to k'a fɔ k'an b'a bɛɛ da jamana kun sabula a dɔw ka d'an yɛrɛ kun a dɔw ka d'an tiɲɛ yɛrɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ nin fɛn in ne yɛrɛ bɛ nin jateminɛ nin b'a la mɔgɔw bɛ wulu dingɛ sen carré kɔnɔ o b'a la c'est de l'incivisme ka ɲama ta ka taa kɛ dingɛ kɔnɔ i b'a dɔn ni dingɛ girinna o ji kelenw de bɛ yɛlɛ gitɔrɔn kan ale bɛ et puis ji bɛ sigi gitɔrɔn kan i b'a jateminɛ o gitɔrɔn tɛ si sɔrɔ a gitɔrɔn bɛ wɔlɔn parce que gitɔrɔn yɛrɛ ce ne sont pas des gitɔrɔn de bonne qualité qualité ɲuman tɛ ji bɛ tila ka taa sigi olu kan ji tɛ sigi u ka dɔw la fossé girinni minnu bɛ kɛ i n'a fɔ Seke ye mun fɔ a bɛ labɔ hali an ye kɔsɛbɛ na u tun bɛ k'u labɔ a cɛli wagati dɔ la ni gɛrɛfu dɔw bɛ na mais a kɔfɛ u cɛra mais ka taa ye fo ne ye ja in ye bidɔnkolon babini kɔrɔw mana foroko sugu dɔw i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen ale denw ka kusiw wala dabɔ kama ɲamaw de don k'a fɔ ko fiɲɛ ɲama mana ni fɛn minnu ta ka taa o dɔrɔn tɛ wala o dɔrɔn tɛ ninnu ye fɛnw de ye dɔrɔn nin ye du ɲamaw yɛrɛ de fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ dingɛ kɔnɔ donc n'i taara o ko kɔnɔ ni o girinna k'aw ka sigida pɔn tigɛ a ma ɲi dɛ ji mana taa nin dɔ ye a b'a fɔ ko Ala k'an kunnaja Ala k'an kunnaja an kana ɲɔgɔn nɛgɛ wagati sera sa mɔgɔw k'u kɛcogo yɛlɛma dépôt de ɲama bɛ lasɔgɔ yɔrɔ min o bɛ ne hakili la a bɛ sigida caman na i tɛ don GIE la minnu bɛ ɲama cɛ ka taa a la to mais a sera sa ne tɛ ɲɛmɔgɔ wele na dɛ mairie kɔni b'i jɔ i jɔyɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la an kana fɔ parce que mairie bɛ kaniko la u b'a labɔ mais mɔgɔw fana k'a lajɛ mairie bɛɛ fana tɛ dɛ ayi mairie bɛɛ tɛ mairie bɛɛ tɛ mairie dɔw b'a kɛ voilà mairie dɔw b'a kɛ a bɛɛ tɛ dɛ n'i m'a kɛ i ka mɔgɔw de kan k'i pousser i k'a kɛ diyagoya ça veut dire que mairie de ye wajibi i ka quartier président donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u fana k'a lajɛ sa u ka ɲamanbɔ wariw sara ɲamanbɔlaw u ka ɲamanw cɛ u ka taa bila dépôt des ordures la quoi o de bɛ jamana in lafiya merci kunnafoni di sɛbɛn caman bɛ yen u kumara fɛn min ye kɛlɛ min ni a b'an da la kabini san 2012 waatiw ka na se bi ma kunnafoni di sɛbɛn caman bɛ yen olu kumara kan n'i ye kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma le Sphinx n'i ye ale ta k'a lajɛ a ko ko kɛlɛ min ni a filɛ an kunna bi ko k'a daminɛ san 2013 la ka na bila bi la an ka jamana ye foroba wari min don a la ko bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 2,500 ani 48 o de donna kɛlɛ in na ko ni dun ye kɛlɛ in jaabi ta k'a lajɛ anw fan fɛ jaabi a man di hali dɔɔni an ka wolomasiri bon zéro tɛ fɔ sa nka a man di hali dɔɔni an ka kɛlɛkɛcɛw a caman bɔnɛra a nin na an ka dugudenw olu caman bɔnɛra a nin na kɛlɛkɛminɛn caman kɔni sanna o minɛnw olu caman tilala ka taa laban jugu olu bolo i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ko a bɛ ka kɛ kuma caman an ka wolomasiri tabaw fɛ nka sanjikɔrɔ wɔsi o de tɛ dɔn kuma dɔw la an bɛ se sɔrɔ kuma dɔw la se o bɛ sɔrɔ an kan nafolo kasabi a bɛ ka bɔ ko n'i ye o bɛɛ lajɛlen ta k'o lajɛ Faransi olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan n'a bɛ fɔ a ma ko Barkan n'u ka jamana ɲɛmaa ko dan bɛna siri a ko la i b'a ye k'a fɔ ko san o san olu bɛ nafolo kasabi min don u ka kɛlɛcɛw la anw ka jamana kɔnɔ yan k'o ye sefa wari a miliyari 520 kuma dɔw la a bɛ t'i jɔ sefa wari a 600 ani 50 miliyari 650 la
ko ka fara o kan États-Unis olu bɛ to k'u dɛmɛ ni nafolo kasabi dɔw ye Royaume-Uni olu fana bɛ to k'u dɛmɛ ni kasabi dɔw ye o bɛɛ n'a ta k'o lajɛ anw ka nafolo kasabi caman kɔni de bɛ taa ni ka don kɛlɛ in na ka jaabi yɛrɛ yɛrɛ fasoden ɲuman a sigilen don ni jaabi min ye ko o ti ka sɔrɔ ɲininkali de bɛ kɛ wari a dili bɛ jɔ de wa dɔ bɛ bɔ a la de wa walima fɛɛrɛ ani dabali jumɛn bɛ se ka sigi sen kan walasa wari min bɛ don a nɔ ka ye fo ka taa fɔ a to ten kunnafoni di sɛbɛn a ye o ɲininkaliw olu kɛ a yɛrɛ la n'i ye kunnafoni di sɛbɛn wɛrɛ ta i b'a fɔ indépendant ale ye kumara ale y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Roumanie i b'a dɔn Roumanie voilà Roumanie Europe de l'Est a bɛ yen fan de fɛ yan Europe de l'Est jamana minnu bɔra Irisi la a fɔ minnu ma ko ex-URSS Roumanie b'o la Roumanie b'a fɛ Roumanie Bulgarie Tchécoslovaquie olu bɛɛ b'a fɛ Janginɛ cɛ ka kalan ma se o yɔrɔ ma dɛ ou bien n'i ko ten les pays maghrébins e b'olu de dɔn cɛ dɛ cɛ dɛ Algérie Maroc Tunisie voilà bon Mauritanie mi k'i yɛrɛ don a la ka sɔrɔ u t'a la olu fɛ k'u yɛrɛ fara maghrébin ka sɔrɔ u t'a la i b'a ye k'a fɔ ko Roumanie k'u ka parlement ne o y'u ka bulonba ye k'olu kɔni ye sariya dɔ ta sariya min b'a jira k'a fɔ k'u ka kɛlɛcɛ maa 50 force spéciale ko olu bɛna fara takuba kan ko o sariya o taara u ka bulonba o kɔnɔla la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Barkani ko danmɛ siri a la k'a fɔ ko force takuba ko o de bɛna yɛlɛ sanfɛ i b'a ye k'a fɔ Roumains tɛ di Roumains voilà les Roumains olu ko olu kɔni fɛnɛ bɛna fara Faransi kan a kɛlɛ o la i b'a ye k'a fɔ jamana wɛrɛw faralen no Faransi kan a kɛlɛ la i b'a fɔ Lettonie i b'a fɔ Suède i b'a fɔ Tchécoslovaquie ninnu bɛɛ lajɛlen faralen no Faransi kan a kɛlɛ in na Danemark ko o kun kan ka na nka coup d'état min ni o kɛra an fɛ yan kalo in tile 24 ko o ye olu sinsumaya dɔɔni Faransi Barkani a kɛlɛcɛ caman kɔni bɛ yen olu bɛna segin ni ka taa Faransi jamana kɔnɔ a minnu bɛna to yan a bɛ fɔ olu de ma sa ko force spéciale olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka don takuba la ni ka bamaciya walew ko o kɛlɛ u t'a kɛlɛ bɛɛ ye dɛ ko n'a jara jamana min ye ko o na wele bila u ma u b'o dɛmɛ n'a jara jamana u y'a fɔ ten de o n'a jara jamana min ye ko o na wele bila u ma u n'o o dɛmɛ ni u gɛnkuma ɲuman nin y'a waati o nin y'a waati sera walasa o baara yɛrɛ o bɛ se ka kɛ ka ɲa u ka général u ye général kura ta a bɛ fɔ min ma général Laurent Mission ni ka ale de ta sisan k'a bila Barkani kunna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Barkani k'a bɛna yɛlɛma ka kɛ force takuba ye général ale ka spécialité de ye o ye ka bɔ fɛn dɔ la ni ka taa fɛn dɔ la ka bɔ tɔgɔ dɔ la ni ka taa tɔgɔ dɔ la ka mutation kɛ an kun bɛ nin na an bɔra nin na an bɛna kɛ nin na o kama maa min kun bɛ yen ni o kun bɛ Barkani kunna u y'o wuli ni ka na ni maa ye maa min ni général don n'a bɛ fɔ a ma ko Laurent Mission nin mission kura dilen ye a masaw aw ka jamana kɔnɔ a ka baara a bɛna bɛn min ma sisan o de ye ka Barkani ko o yɛlɛma ni ka kɛ force takuba ye ale de bɛna o baaraw kɛ ko maa don maa min ni a bɛ o ɲɛdɔn fo ka taa fɔ a to ten mutation ko o spécialiste don o kama Faransi ye a suganti k'a kana anw ka jamana kɔnɔ walasa a kana o baaraw ko olu kɛ ka kunnafoni ka a tɔ yakubaya halisa fɛn min ye kunnafoni di sɛbɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko le point ale ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ Rusiw ka ambassadeur Janginɛ terikɛ dɔ k'a ma ko Igor ale ani an ka minisiri n'o ye sécurité ministre a n'o ye Ɲaɲe n'a bɛ fɔ a ma ko Sadio a taara Sadio fɛ yen tarata tɛmɛnen u kumara u ye da sɔgɔ u da la u kumara
Igor ka maaw bɛ a kɛrɛfɛ Sadio fɛnɛ a kɛrɛfɛmaw olu bɛ a kɛrɛfɛ kuma kɛra fɛn caman kan ɔ kuma bannen kɔ sa ɔ fɛn min ye kunnafonidilaw ye u ye kuma barani ni ka a jɔ Igor da la k'a ka kuma i ni Sadio a tun bɛ mun kuma la i nakun ye mun ye a ko Mali ni Irisi la an bɛna jɛ ni ka an tigɛ ka a di ɲɔgɔn ma ka baaraw ko olu kɛ ɲɔgɔn fɛ nin fɔlen faso den caman ko tare n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Barkan olu bɛ fɛ k'u ka kosow n'u ka kasaw kuru ko Irisi la ko nin ye o natɔ ye ko o ye tabarikala ye kuma ma dan o dɔrɔn ma fɛn min ye Irisiw ka ambassadeur ye a y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ a ɲini Sadio fɛ ko sigi kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ na kɛ lakanali ko kunna Irisi jamana kɔnɔ sigi k'a ka di Irisila faama ye kosɛbɛ n'o ye Vladimir Putin Vladimir Putin ko a bɛ fɛ an ka jamana a ka ye o kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min bɛ yen n'o ye Sadio ye ko Sadio ka ye a kɛnɛ kan ko o bɛ kɛ nisɔndiya ye ni ka ɲɛsin Irisila faama ma Irisila faama min ni bi diɲɛma bɛ k'a tɔgɔ fɔ hali a juguw ko n'a a y'a kumakan di ko la ko diɲɛ bɛ wuli ko a tɛ bɔ a kumakan kan maa do maa min ni Irisila ka kɔrɔ Irisila bɛnbakɛw k'olu ye kɛlɛ o kɛlɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ k'u ye kɛlɛ caman kɔni u ye o guerre mondiale min ni a tɛmɛna n'o ye tako filanan ye ko bɛɛ lajɛlen ye Irisila jɔyɔrɔ ye Vladimir Putin ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kuma ni kuma ko a bɛ a yɛrɛ ye a bɛnbakɛw la bɛnbakɛ minnu ni olu de ye guerre mondiale kɛlɛ kɛ ko maa do maa min ka farin fo ka taa fɔ a to ten n'a ko a b'i dɛmɛ k'a ka dɛmɛ ko namara tɛ a la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka girin an ka jamana nɔfɛ ko o ye nisɔndiyakoba ye ko tare kunnafoni di sɛbɛn ko ten ka a kuma kun cɛ Niger o tɛ jamana ye jamana min bɛ an kɛrɛfɛ Niger sɔrɔsiw ko olu bɛ ka keruni kɛ ko fo ka don an ka jamana kɔnɔ fo an ka maa dɔw yɛrɛ bɛ ka bɔnɛ u ni na an ka jamana kɔnɔ den dɔw ko n'o y'a sɔrɔ Mali armée de tun ye bamanciw gɛn nin cogo la ka don Niger dugukolo kan k'i tun b'a ye k'a kuma bɛ caya fo ka taa fɔ a to ten Faransi k'a ko ani anw tɛ jɛ ka foyi kɛ bilen ko fɛn min ye tarata tɛmɛnen Faransi n'a ye tigɛ di Niger sɔrɔsiw ma ko ka keruni kɛ Niger frontière la ka don fo anw ka jamana kɔnɔ fo ka na maa dɔw yɛrɛ bɔnɛ u ni na ko taama mɛnɛ sisi ma bɔ ko filɛ nin ye a bɛɛ filɛ kuma bɛɛ filɛ nin ye Yankina ils ont parlé an tɛ kuma daminɛ Tari la Tari ils ont parlé ou bien chaque de bɛ kuma an ka daminɛ jɔn na ça dépend chaque kuma Mas nin ko in mun filɛ nin ka daminɛ musaka ko yɔrɔ la n'i y'a ye an ka musaka ninnu an bɛ mun bɔ ka don kɛlɛ la n tɛ tubabuw kɔni t'a dɔn mais an ta caman bɛ suɲɛ an ta caman tɛ taa a taa yɔrɔ la donc ni résultat ma ye o kɛlɛ la donc o résultat sɔrɔbaliya tɛ se ka da musaka ko kun parce que an bɛɛ b'a dɔn ko musaka mun bɛ bɔ k'an b'a don kɛlɛ da fɛ habillement san sɔrɔsiw lakanali ko ou bien sɔrɔsiw ka minɛnw sanni ko a tɛ taa a taa yɔrɔ la ka caya tuma dɔw la donc an tɛ se ka an b'a jate k'a fɔ an ka wari mun sɔn bɛ ka fɔ tantɔ donc o mun bɔra sɔgɔma a ma taa yɔrɔ la o de la an tɛ ka résultat sɔrɔ an bɛ se k'o fɔ mais mun ye i n'a fɔ force yɛlɛmali ko ye i n'a fɔ Mali fana an kan k'an ka disposition de ta nin wagati in yɛrɛ la nin ye an ye a kuma de la ka se k'an jɔ an yɛrɛ solo la ka se k'an jɔ an yɛrɛ kolo la halisa yaasa ka juguw kɛlɛ sabula n'o ma kɛ nin ye wagati nin ye opportunité de ditɔ ye an ma sabu Faransi tigɛ mun jalen don an kan na sabu a bɛ k'a bolo waga dɔɔni yaasa an bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ cogo min donc an fana kan ka an profiter nin de fɛ i m'a ye donc ka allié ɲɛnamaw ɲini an yɛrɛ la tel que la Russie o bɛ se ka kɛ allié ye parce que jamana kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ si tɛ se ka wuli i yɛrɛ ye donc bɛɛ bɛ i nɔrɔ dɔ de la ka fɛ hali Faransi mun bɛ ka intervention kɛ Mali la a jigi ye États-Unis ye États-Unis de bɛ information d'u ma alors que Faransi y'a dama puissance de donc Mali tɛ se ka wuli a yɛrɛ donc an fana ka allié ɲɛnama dɔ ɲini an bɛ se ka fɛn kɛ ni mun ye alliance kɛ ni mun ye intérêt ko la k'a kɛ partenariat gagnant gagnant ye
yasa an bɛɛ bɛ se ka bɔ a ko la cogo min na hɛrɛ la partenariat bilatéral c'est comme an bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la mais a kana kɛ dɔ ka bin dɔ kan i n'a fɔ an bɛ ka Faransi ta ye cogo min na sabula an ni Faransi ka jɛ kɔnɔ an bɛ k'a ye Faransi de bɛ ka bin an kan donc an ka nafa tɛ ka sɔrɔ a la sabula san 8 i bɛ dugu kelen kɔnɔ i bɛ mɔgɔ kelen kɔ k'i bɛ k'o kɛlɛ o tigilamɔgɔ kelen bɛ yala la e senkɔrɔ don ma n'i diya i bɛ wuli ko nin bɛ nin minɛ sini don ma n'i diya i b'o minɛ i b'o nɛmu ka tila k'o bila donc o ye nanfigiya ye donc il est temps que an ka bɔ olu kɔnɔna la donc ne bɛ se ka mun fɔ a la o ye Mas. Tari kuma tɛ. Un pays n'a pas d'amis, un pays a des intérêts. Et relations, coopération bilatérale, affaires étrangères, c'est-à-dire Mali coopération, faire la Mas. C'est que à Hanake, mɔgɔw bɛ na bɛɛ bɛ na an bɛ ka n'u dɛmɛ an bɛ na aw dɛmɛ c'est-à-dire n'i ye ONG ta k'a lajɛ Faransi dɔrɔn tɛ yan mɔgɔ caman de bɛ yan nɔ c'est-à-dire étranger caman de bɛ Mali la yan nɔ puissance ninnu na Europe bɛ yan États-Unis a bɛɛ de bɛ yan mais min bɛ min arranger o bɛ k'o de kɛ o maintenant nous on gagne quoi Chine bɛ yan on gagne quoi on ne gagne rien. En coopération, c'est vrai, France a colonisé, mais France est bien que Mali a colonisé. Jamais. Comme vous voyez, le Mali c'est stratégique. Donc, vous avez ça. Vous avez des c'est qu'il y a un budget à lui. Il y a une loi de programmation militaire. Na follow mitara la fanflé ne yorom na Mali den kelen tata yoro. O kele be bantu kuti. Déjà que nous, on est un pays sous-développé, on n'est même pas en voie de développement. Mais ni ameni war kasa ameni kasa bisugo pour que ko di kele min dafe. O fana kele no do wan na nyini yoro yi. Abinyana bo. La sauce. Mais la sauce, mas fanga bo la sauce ko ina di. Anga waru mana budget mana voter ga do kele gem na oni fen fena. C'est la même chose. France ga histoire mas ansegena. Dokera. Irisi mi fana be kana an be se ni ne la tɛgɛrɛ fɔ ma sa an tɛ tɛgɛrɛ fɔ na fɔlɔ koyi fanga ye an ka intérêt ye jumɛn est-ce que a bɛ na ni le minimum de sécurité a bɛ na n'o ye wa au moins an kana girin k'a fɔ oui an bɔra Faransi bolo an lafiyara k'an bɛ taa an yɛrɛ ci bali tigɛ n'an t'an yɛrɛ ci bali tigɛ a kule kelen anw maliyɛn kelenw ni ta ye Irisi fana tɛ na ten o il vient avec ses intérêts mais an fana bɛ min ɲini dɔrɔn a ka kɛ dɔɔni au moins niveau sécurité ils sont les plus puissants plus que la France, plus que les États-Unis. Donc, à Raladje, au moins, hal nubu ka intérêt tant que masu ka se ka ande meni sécurité ko ina. Johnny Gadia. Ah, Johnny. Merci, Makura. Ah, jagne, kuma. Ni kuma ni ngagelen ko so. Agagele. Ne. Shege mu fo ko ni ko be bila shege ko zero. Ni ngajuguni zero, ni zero ponji de. Juma zero e. Opération Mounguera en fait avec les forces étrangères parce qu'il y a attenté jatemne mon gros gouvernement ka laɲini minnu kɛ ani jamana bɛ togoya min na bi i b'a dɔn k'a fɔ laɲiniw ma se n tɔrɔ a ma se ɲini fɛn sɔrɔ fɛn yɛrɛ tɛ a ma ye yɛrɛ n y'a mɛn ko ɲini fɛn kɛra sɔrɔ fɛn a yera de donc n'i ye nin bɛɛ lajɛ bi bi in na maliyɛn caman jiginnen don Faransi la k'a sababu kɛ n'i ye Mali yɛrɛ jateminɛ an b'a fɔ ko minɛn minnu bɛ Faransi bolo ani yecogo minnu b'u bolo mais est ce que ne yɛrɛ ka faamu na dɛ Faransi yɛrɛ dɛsɛlen don. Ɲɔgɔn ka dɛsɛ? Ayi Faransi an ka ɲɔgɔn dɛ Faransi dɛsɛlen don mais ne bɛ siran na mun ye il faut que Mali fɛnɛ kana kɛ yɔrɔ dɔ ye forces étrangères bɛ na to ka u fangaw lajɛ yɔrɔ min. Ɔ kɛra o ye kabako ye. Chifle ɲɔgɔn na. Mama aw ni Roumanie ko ma. Voilà. A kana na kɛ mɔgɔw ka to k'u na armées ka n'u ka armées ta ka Yougoslavie ninnu ni a jamana kirikiraw. Qui est plus puissant? Voilà k'u ka armées puissance lajɛ. A bɛ lajɛ yan dɛ. Parce que n'an m'an kɔlɔsi voilà n'an m'an kɔlɔsi a laban min na taa kɛ o de donc nafa t'o la n'o dun fɛrɛ kɛra bamanciw tɔw de bɛna fɛn ka taga fɛ parce que e bɛ nin fanga lajɛ de bɛna nin de essayer n'a sɔrɔ nin kɛlɛkɛcogo in ka ɲi bon Mali n'an m'an kɔlɔsi ni jamana taara ko y'an bolo ko cɛjugu don. Et puis, le problème est mis Malika. Il y a déjà le 29, face à face. Otea. D'ailleurs, tu n'es pas invité. Voilà, tu n'es pas invité. Meta. Il te da. Meta quoi. Ne me pas corroder. Ne me pas. On va pas parler là. T'as la moule de Israël. Ça va corroder. Et moule d'Israël. T'as essayé de bon ouais. Vous t'as pas corroder Joria. T'as corroder bon Galagari. T'as des bruits qu'on a doué. Le 29. Ouais, à la gadoïra. Avec Yare. Fala un si joga magono. Ya Rabbi. Hein?
Le 26. Ah, le 26. Kalo kile mugan woro abana. Il veut que dobo la zo. Hein? No fro. Le 26. Ota Sibiria. Sibiri na to. Voilà. Bon, Sibiri era de ango dugu joy. Le jodo ya. Ira me. Dioge. Oda nga dugu ya. D'accord. Olu ka dugu tɛna kɛ Kati mɔgɔ t'a dɔn. An ka dugu dɔ ye Sibiri de ye. Kuma tun b'i bolo. Bon, kuma in ka nɔgɔn. I n'a fɔ a ka gɛlɛn cogo min na bi in na n'i ye diɲɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ nous sommes dans le monde géopolitique stratégique. Mali ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya. Géostratégique. Awɔ, jɛɲɔgɔnya in a b'an kɔnɔ ko a bɛ kɛ cogoya min na. A ma nɔgɔ a ka kɛ ten f'an ka président de sɔrɔ président mun jɔlen don. Ne président y'i jɔ fɛnɛ. Fo président ka jɔ. Président ka jɔ. Ne président y'i jɔ dɔrɔn t'a bannen dɛ. Jamana kɔnɔdenw ka jɔ a kɔkɔrɔ. Parce que mɔgɔw b'aw k'an ka bɔ Faransi bolo, an ka bɔ Faransi bolo. Kuma dɔw fɔra sisan nɔ, c'est que kibaruya min bɛ dugu la k'a fɔ ko nanzara minnu b'an fɛ yan u ka ambassades bɛ k'a f'u ɲɛna k'u k'u togo dɔn yɔrɔw la k'a fɔ ko jamana togoya man ɲi. Walahi hali kunun. Voilà kibaruya. Kunun matin. Voilà. Dɔ ye n wele ka MINUSMA ta fɔ. Voilà k'u bɛ ka u ka mɔgɔ bɛ. K'ale kɔrɔkɛ yɛrɛ conteneur kelen san la MINUSMA ka yɔrɔ min filɛ nin ye aéroport la. Voilà. K'u bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka taa n'a ye. Ka taa Sevare. Sevare k'u tɛ dugu cogoya dɔn. Voilà ko Bamakɔ bɛ tan tɔ a bɛ. Dɔ ko ma k'ale kɔrɔkɛ yɛrɛ dɔ san conteneur la ko belebeleba minnu bɛ yen n'u mago tɛna jɔ olu la u k'olu feere. Voilà parce que dɔ yɛrɛ tɛ Faransi de bɛ t'i dogo fɛnw kɔfɛ k'u sama k'u kɛ cogo dɔw la. Bon o dun bɛ ko min na ni président y'i jɔ jamana kɔnɔdenw de b'u jɔ i kɔrɔ. N'olu m'u jɔ i kɔrɔ o jamana n'u ma jɔ i kɔrɔ k'u jalajɔ k'u jalami u bɛ tila ka bɔ i kama dɛ. Tan don dɛ. K'a fɔ ko i ye Faransi kɛ k'i tɛ se. Donc bon yan'a a ka so la. Tari ye mun fɔ a ka kɛ partenariat gagnant-gagnant Irisi fɛnɛ kana na ten sa parce que. Jamana u tɛna ten sa. U tɛna ten o. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ koyi parce que Irisiw fɛnɛ bɛɛ dɛsɛra yɔrɔ dɔw la. Terrorisme bɛ yɔrɔ min na bi Américains ni Talibanw bɛ k'a négocier. Faransi banna o négociation ma Faransi dun dɛsɛlen don an yɛrɛ dɛsɛlen don an ka nafolo mun bɛ ayi Faransi dɛsɛra yɛrɛ de voilà an ka fɔ a si la dɛ voilà kuma in ka jan parce que donc an da sera a ma 5-6 bɔra n'a ye wari min dira ko ka taa mobiliw san k'a di kɛlɛkɛlaw ma commerçant dɔw ni maa dɔw bɛnn'o la ko o mobili ko o wariw dun ka na ni bɔn ye ka bɔn yira mais mobili yɛrɛ tɛ mobili virtuel kabini ala ye mobili da a tɛ yen mais mobili bɛ papier sanfɛ mobili papier kɔni bɛ yen mobili papier bɛ yen facture bɛ yen facture bɛ yen mais les véhicules n'ont jamais été livrés n'u ɲininkara o la k'an ka a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ k'an ka sɔrɔsiw ko kɛlɛ senfɛ ko dɔw tiɲɛna ko kɛlɛ senfɛ an taara ka dɔw to ko bamanciw ye taara ni dɔw ye bamanciw taara ni dɔw ye k'an ka sɔrɔsiw bolila ka dɔw to u b'a bɛɛ fɔ o justification ninnu di o ko la bon n'i y'o ta k'o lajɛ o tɛ Faransi nɔ ye koyi an kana bin siɲɛ kɛ Bamakɔ o tɛ Faransi nɔ ye o y'an yɛrɛ nɔ ye yan donc o faso denjugu n'o denjugu minnu bɛ armée kɔnɔ u ka fɛɛrɛ kɛ ani o commerçant haramu dunna minnu b'o la n y'a sɔrɔ Masi yɛrɛ ka kuma kɛ i sigi i ka salon kɔnɔ k'i kɔnɔbara cɛjugu mɔmɔ wari k'i kunkolo salo donc k'i kunkolo salo donc nin ko bɛ cogo min na Faransi mana taa chèque hali n'olu kelen ni nin pratique kelenw b'an ka armée kɔnɔ i sigi a kan résultat an mago bɛ mun na a tɛ sɔrɔ mun fɔra k'a bɛ don Mali fɛn na bi les 1200 et quelques milliards n'i ye sécurité fɛnɛ ta ka tɔɔrɔ quoi sécurité la dɔwɛrɛ bɛ yen ça c'est 400 ou 300 n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo 1900 et quelques milliards sabalisa a bɛ t'o de la o sécurité la dɔ bɛ yen nɔ mun ni 1230 milliards in tɛ kelen ça c'est à peu près 300 ou 400 a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye joli o de taara Mali sécurité ni défense la foyi ma ɲɛnabɔ i m'a faamuya mais o la ne bɛ to k'a fɔ wagati dɔ la il faut faire la part des choses Faransi ye mun kɛ a n'an yɛrɛ ye mun kɛ o la minnu b'a ko Faransi ka taa an k'an jɔ an yɛrɛ minnu fana b'a fɔ Faransi ka taa Irisi ka na ne bolo nin bɛɛ ye kelen koyi dɔ yɛrɛ de bɛ maliyɛn yɛrɛ la o dɔ in de fo de fana ka kɛlɛ voilà e ye yɔrɔnin min fɔ genre marché public bɛ di minnu ma fo u bɛ tunu ni mɔgɔw ka wari mais e ka nin don marché public mɔgɔw fana lajɛ u ma tunu koyi u ma tunu ils sont là u ma tunu n bɛ fɛ ka fɔ genre minnu ye mɔgɔw ka wari minɛ foyi ma di quoi n bɛ fɛ k'o de fɔ voilà ce qui veut dire que en complicité voilà avec certains barons du régime an bɛ ne tɛ Faransi ka politique a ma ɲi dɛ a ma ɲi le temps an k'a fɔ k'a ka yɛlɛma hali ni Faransi bɛ to yan a bɛ taa o mɔgɔ mana na Mali ɲɛmɔgɔ k'a lajɛ mun ye Malidenw ka intérêt Mali nafa bɛ mun na mais o ka lajɛ an ka baara kɛ n'o ye k'a fɔ ko dɔrɔn ko dɔ ka na ko dɔ ka ɲi
Tenga kuma nyumante wulude nyele balla nyumanta la le yoda nazara wala yoda nazara be kele mu merci jamina be Facebook kele merci wala be bi ga intérêt de défend anga nyemo fene ga anga intérêt de défend kuna volé de sebe abe fomi ma aujourd'hui aya yera ko ATT Bandao Assimi Goïta le bon la brute et le redresseur du tort les anciens ATT Bandao Assimi Goïta ayo o ma saba toko fo kasoro ka sebe le bon obeda ATT ku la brute obeda Bandao ku le redresseur obeda Assimi ku Isaka Jimi a irako processus de redressement. Donc le redresseur. On appelle ça processus de redressement, c'est pas un coup d'état. Kuna volé dizima ya iraka foko Bandao odona anda sira ama kuna volé dizima wara fle nié ka atani ne aujourd'hui Bandao Bandao chokroba ko mune mba kono ka nyeshi Amadou ka dembaya ale ni Baba Musa General Musa uka dembaya ma ko ako aglera fo kata fo atoti Amadou Toumani Touré mata ako fo maye jamana ingono Amadou aye bara chamanke aye wuliga jowke aye siraba chamangla logement sociaux ayadi machamama ase mie asera ko oke jamana nye Baba Musa General GMT afene wuliga jo chamanke ma dan ise ase mie aye oke jamana nye iba kafo Bandao feminye dakan ere nana she alema chukoya mina Mali jamana fama ya abese ka ake ayake iba kafo ko aka fonga konola la ko seben aye ochi seben chira ba Mariam ale Baba Musa afurumuso ye General afurumuso do kafo namanya kafo ko General andabama oka wele osira amakaba jamana ka fɛn minnu bɛ I bolo ye u di kana jamana mako bɛ u la u di kana joona I fie yɛrɛ taara ni ka taa fɛnw lajɛ lajɛliw kɛlen kɔ waati min na ko u seginna ka a fɛnw ko olu minɛ ni ka taa n'u ye Amadou Toumani Touré o kɛra ale fana ta la sɛbɛn kɛra nka sɛbɛn kelen kɔ k'a di mobili dɔrɔn tɛ ko jamana bolofɛn caman de tun bɛ a ka cabinet la I b'a fɔ meuble dɔw b'o la n'i ko meuble o bɛ se ka kɛ armoire ye a bɛ se ka kɛ tabali ye a bɛ se ka kɛ siège ye ko ka nin bɛɛ de lasigi k'i b'a fɔ ko sariya ko o bɛ a fɔ cogo min na fɛn min ye Assimi k'ale kɔni ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ waati min na a ye vice président ye k'a fɔ ko nin kɔni I bɛ ka nin ko min kɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ne fɛla ko tɛ ko nin ko to tan ko nka ko fɛn min ye Bandao ye ka a ma sɔnɛ k'a ko fo n a kɛ kunnafoni di sɛbɛn a ye ɲininkali kɛ a ye sɛbɛnni min kɛ fɔlɔ yanni a ka ɲininkali kɛ a y'a sɛbɛn ko rancœur ye mun ye Araker o mun ye a sɔrɔla ka fɛn min ye ɲininkali tɔ min ko o gulon anw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ to ka ko arangini dɔ bɛ yen wa arangini dɔ bɛ yen arangini dɔ bɛ yen wa ko arangini dɔ bɛ yen o ɲininkali o kɛra maa caman kɔni ye min fɔ ko waati min na Bandao a ye wulikajɔ kɛ General Jala a tun bɛ fɛ ka o taara a disi la waati min na ko ATT ko I ma se generaliya ye fɔlɔ dɛ k'i jɔ fɔlɔ I ma se ko a yɛrɛ fɛ sa ko ATT de ye ale ka General Jala ni ka o bali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bi na ale de ye kotigi ye ko ATT a tɛ yen ko a bɛ na ni min b'a kɔnɔ sa k'a b'o sara ATT ka denbaya la waati min na u ye sɛbɛn kɛ ni ka a ɲɛsin Balɔbɔ ma k'a kana nin fɛnw ye k'a ko a y'aw jɔ dɔɔni ko sɔɔni ko an na a fɛnw kɛ ɲɔgɔn kan ni ka a di aw ma yan'o cɛ ko n'o y'a sɔrɔ wari de bɛ a fɛn ninnu sɔrɔ an ka se ka a wari lasigi walasa u ka to an bolo maaw ka minɛnw donnen ka tila ka minɛnw bɔtɔ ye ko a cɛman ye hali dɔɔni n'o y'a sɔrɔ wari de bɛ kɛ ka a sara a to an ka a wari lasigi ko Bandao ko ɲɛti o tɛ kɛ a bɛ fɛ k'u malo sa
o tɛ kɛ a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye k'a isi ye bila ka taa isi bilalen kɔ ka taa ko isi mobili 2 min bɛ yen ko o dira isi ma ka taa n'o ye an bɛ don min na ko bi Amadu Tumani Ture a ka denbaya k'u dusuma kasalen don fo ka taa fɔ a to ten Baba Musa ka denbaya ko o fana dusuma kasalen don fo ka a to ten ko Asimi kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan fɛn ninnu o ka sigi u ma ko nka ko u yɛrɛ hakilina tɛ bilen ko ka a minɛ ko sabula ko a dusukasi a bonyana fo ka taa fɔ a to ten Amadu Tumani Ture kunnafolidila y'a jira k'a fɔ ko ni ye Amadu Tumani Ture ta k'a lajɛ k'a ma mun de kɛ jamana in n'a dan tɛ a ka a nin di jamana in o ma wulikajɔ o kɛra a nɔfɛ ko a taara Dakar jamana kɔnɔ président kɔrɔ hakɛ ani fɛn o fɛn ka kan ko a si ma di a ma ko hali a nalen faso kɔnɔla la a denmuso k'a tun b'o de ka so a tun kan ka jigin so min kɔnɔ faso tun kan ka so min jɔ a ye ko nin si den kelen de ma kɛ a ye k'i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye jamana kɔni ma a dɔn a ye hali n'o y'a sɔrɔ jamanadenw olu ye a dɔn a ye nka minnu ye jamana mara kɛ a kɔfɛ ko olu ma a dɔn a ye hali dɔɔni ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa min ye nin baaraba kɛ jamana ye ka tila k'a fɔ k'i bɛ o kɔ ko o tɔɲɔ tan kunnafoni disɛbɛn kɔni ko a ma bɛn bi a ma bɛn sini filɛ min kɔni cira Asimi ka a bɛ ka a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali k'o sigi sen kan walasa ka a filɛ a kala ko sabula k'a y'i se kɛ a waati la nka bandaw ye a da to a la kunnafoni filɛ nin ye an tɛ sira di maaw ma sabula n'i ko k'i b'i da don nin dɔw la i dusu tɔ bɛ kasi de quoi i jɔ dɔ ka fɔ e b'i da don a la ni ne ma dɔ fɔ nin a tɛ bɛn ne ma Bandaw ye mun de kɛ Mali kɔnɔ de a tɛ nin ye hali commandement a m'o ɲɛ foyi hali an bagara ma ka na n'a ye transition na a m'o ɲɛ an kana ɲɔgɔn kɛ surasi démissionné kelen la e yo e bɛ démissionné ka tila ka na ala e pourtant an ka dugutigi den ɲininka a ka nin ko a ka a tiɲɛ yɛrɛ ayi bɔn komi parce que nin ko bɛ ka taa cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la ma kan k'i da don a dossier la n'a sɔrɔ a ye tiɲɛ yɛrɛ la mais o dugutigi den ale ka surun bandaw la kuma surun a tete la nin ye transition ka baara yɛrɛ ye transition baara ye nin ye i t'a to président dɔw ka sigi sa président mun est ce que priorité wɛrɛ kun ko wɛrɛ ɲɛnama kun t'ale bolo o kumana kunnafoni di sɛbɛn ɲininkali min kɛ ranking ko e m'o ye yan o don ranking ko in ye cɛ bɛɛ yɛrɛ de ye mais a ma kɛ kunnafoni kɔnɔ ayi parce que a ka kɛ général ye non i b'a dɔn mas n'i ye ko in ta k'a lajɛ quoi ne yɛrɛ a juguya ka bon parce que a juguya ka bon Bandaw tun bɛ nin kɛwale min kɛ o tuma a kun t'a kuma ɲɛfɔ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna parce que i b'a sɔrɔ a ka motif b'a bolo ko Asimi ko ayi k'a kana kɛ mais a y'a kɛ k'a kana kɛ mais Bandaw ye ma ɲinɛ mun kɔ ale ye cabinet di IBK ma sisan ko nin fɛn ninnu ko ye Mali don galama la ko u feere an ma an b'a san hali n'o y'a sɔrɔ an n'a ka kan u feere an ma an b'a san ko ɲɛti ko u bɛ lasigi cɛ an ka maaw ta sa 20 18 65 mais a farala min na ale fana bɛ yɔrɔ min na o b'a bɔ n'i ko k'i b'i da don nin ko dɔw la dɔrɔn a bɛ ala tɛ sunɔgɔ ne président ne fana b'a ɲini o fɛ ni ranking don u m'a ko sati d'ancien président bɛ d'a ma a kana di foyi kana di nin ma ka statut du président di jɔn ma ne a fɔra ko bɛ d'a ma waati joli de kɛ fanga la ba ma yan a joli de kɛ la a kɔni kana d'a ma y'a maaw ta allo Mayiga don wa nba somɔgɔw bɛ di Dirisa Mayiga de don Katalan vraiment n b'i fo a diyara n ye émission taabolo ka ɲi n bɛ Jangina Jara fo kosɛbɛ ani Tari ani Makura ani Kɔrɔ Ɲɛma ani Imam Bugula ani Vieux Sidibe ani Kasim Taraware Kiledo la Sise awɔ Kiledo ani Sise n bɛ Sise fana fo kosɛbɛ tabarikala c'est-à-dire que ne ka kuma bɛ min kan Asimi Koyita ni Cɔgɔli Mayiga o kan ka min kɛ bosow n'u y'u ka jɔ da jɔ kumaba dɔ b'a la min bɛ jɛgɛ kumabaw minɛ o k'o kɛ ka Mali bɛɛ lamini n'o t'a bon fana o k'a kɛ ka Afrique de l'Ouest bɛɛ lamini maa o maa ye Mali dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ an t'u ka janfan wari ani faso wari min kan ka faso baara pour que dɔw ka bɔ an ka sogo n'an ka balo ni saribɔn sɔngɔ an fantanw ka se ka buuru yɛrɛ dun wali buuru an tɛ se k'a san sisan o k'o jɔ misɛnmani a taara allo nba somɔgɔw bɛ di baasi foyi tɛ n na alhamdulilah tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Umaru Sidibe kuma b'i bolo Mati kuma min bɛ ne bolo ka ɲɛsin o ye a bɛ faso jɔ baara mun na hali Ala k'a bolo mɛn a ka baara la ya rabi
k'a fɔ ka fɛn lagosi o tɛ tellement que ne yɛrɛ BCFM ka di n b'a da sɔgɔ juma hali n kun bɛ fɛn minnu lamɛn wa cɛ yɛrɛ la ni nafa bɛ n kan ka tɛmɛ o fɛn olu yɛrɛ kan. Tabarikala. N b'aw fo ka wale ɲuman dɔn fulakɛ mun ye weleli kɛ don dɔ la k'a f'i ye k'i k'a fɔ jɛginɛ ninnu ye ko nɔnɔ bɛ taga ni sunkalo banna ni Ala sɔnna ma ɲinɛ n bɛ sira la ka taa. A i bɛ wɛrɛ la nin waati in na. Awɔ. Tabarikala. Ni Ala sɔnna nɔnɔ bɛ taga aw kom kosam. N b'aw fo k'an kɔrɔkɛ fo Umaru Marigo. Aw kom kosam. Ka jɛginɛ yɛrɛ fo. Sɛdɛ. Merci. Allo. Ale ka labɛn ma sabati Yaya. Allo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ce karamɔgɔ. Jalo. Nba tulenta. Jalo an kun bɛ fɛ ka don kunu mais a ma sira sɔrɔ. Karamɔgɔ a bɛnna mun ne bɔr'i la o walima de. Wallahi ne ko Jalo an bɛ ka taga min de. Ne ko jamana in bɛ se ka to ni arankini ko in na wa. Ne ko hakilima yɛrɛ de ka ko ye jumɛn ni i bilala faso baara la ka ban hali n'o y'a sɔrɔ k'e ni maa dɔ de bɛ yen ko juguya fin b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o bila kɛrɛfɛ ba in i ka baara ɲɛsin o ma i ka jamana baaraba in juguyaw ma ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'aw ja a ye ɲɔgɔn kunkolo foroko bɔ o la mais o don ko an ka jamana mara ko kɔ. Jamana in taala ma ɲini ka kɛ juguya ye. Juguya sera maaw la. An ɲɛ b'a la k'a fɔ hali a bɔra ka fɛn min fɔ wallahi hali n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a to chauffeur ninnu tun bɛ k'a fɔ ko ka CNT cili ni fɛn yɛrɛ ne b'a o hɛni dɔrɔn de don. Kunun ta kana fo a to badaw ta mun fɔlen filɛ ta la même chose ni fanga mun sigira donc toujours i b'a ye k'a fɔ n'o nana toujours hɛni min b'o o ni dɔ in ɲɔgɔn cɛ o b'a essayer ko b'o o de kɛ ani fɛn mara kɔnɔ mais ne bɛ fɛ ka mun fɔ maliyɛnw ye u k'a lajɛ ten waati kɛra u k'u bolo di ɲɔgɔn ma franchement sinon an ɲɛ b'an ka marabaga ninnu na ŋaniya ɲuman t'u kɔnɔ ka ɲɛsama ne ko INT man ka an ka baloko gɛlɛya kɛlɛ in kɛ wa. A kan ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ la o kan ka kɛ. Yala INT man ka an dɛmɛ kɛnɛya ko problème bɛ. Non a kan ka kɛ a kan ka fara u ka doléance kan. Mais est-ce que yala est-ce que i b'u da ye o la wa. Donc maliyɛnw ne bɛ mun fɔ a y'aw ɲɛ yɛlɛ ka kuma kuncɛ ni dugawu ye Ala an ye jamana in kalifa e la maa fɛn o fɛn de ko k'i bɛ fɛ an ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ hali ni tɛ silamɛ Ala ŋaniya jɔ an ye mais maa fɛn o fɛn de bɛ fɛ k'i bɛ fɛ k'an jigin dingɛ kɔnɔ tuguni hali ni ninnu de don tuguni ninnu bɔ yen i n'a fɔ i ye badaw bɔ yen cogo min na salamu aleykum wa rahmatulah. Wa aleykum salam an b'i fo. Allo. Wa aleykum salam a kɛ to i ka caman bɔ arajo mankan na. A ka fisa. A ka fisa tɔgɔ ni jamu. Usman Kamara. I Kamara. Wa Masi n ka foli b'i ye n ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ ye. Bɛɛ tulo b'i la. Na Masi bɔra ka information min fɔ ko Bandaw ye président kɔrɔ ninnu ka biens minɛ. O ma ne bolo bɔ aw kana faamu cogo dɔ la quoi. N'i y'a minɛna c'est que sariya de b'a fɔ o. Mais i bɛ se ka jalaki mun na. Yɔrɔ min n'a fɔra k'u bɛ a ta. Donc au moins a tun bɛ se k'a t'u bolo n'a se b'u ye u ka wari lasegin a ka t'u bolo quoi. Mais sinon transition nana waati min ministre kɔrɔw ni député kɔrɔw ani assemblée président u ka mobile bɛɛ minɛn'u la. O kɛra o. À un moment donné a fɔra yɛrɛ ko assemblée président kɔrɔ dɔ ko bannen don k'a ta di. Il me semble que a forcé la fo k'a minɛ a la. Donc ni o b'o cogo la ça veut dire que droit bɛ jamana bolo ka jamana bolo fɛn minɛ o mais mun kɔni tun ye n'u k'u b'a wari sara. A tun bɛ se ka t'u bolo o la o ye adamadenya yɔrɔ ye ani komi u yɛrɛ bɛ u ka fɛn dɔw bila réforme na a bɛ se ka bila u bɛɛ cadre kɔnɔ quoi. Voilà sinon n'an ko k'an bɛ Bandaw jalaki sisan. N'a ɲɔgɔnnaw kana wale na don nataw la an tɛ se ka kuma dɛ. Kamara. Parce que an de b'a fɔ ko jamana ka tɔn a bɛ ta a bɛ karisa bolo mobile bɛ circuler ainsi de suite bon. An ka man ka to ka nin ko sugu cautionner quoi. Tabarikala. Voilà merci. An b'i fo Kamara. Bɛɛ hakilina don 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye. Allo. Allo salamaleykum Masi. Wa aleykum salam tɔgɔ ni jamu. Lasana Danbele. I Danbele. Nba. Ne hakili la Bandaw ye min kɛ. Bandaw hakili y'a minɛ quoi. Sinon sani ka maa banbaatɔ Ala ka ɲin'u la. Sani ka taa olu bolofɛn minɛ u kɔfɛ.
i ma minɛ sanu ka tanya o tɛmɛnen kɔfɛ sana ale kuma ɲɛsin olu ma ale minnu y'an ka miliyari caman dun olu bɛ jamana in kɔnɔ yan ale b'olu dɔn o b'ale dɔn ale bɛna ka olu miliyari de sɛji k'o bila anw ɲɛ an k'o don balo la k'a di an jamana kɔnɔdenw ma an bɛ lafiya sɔrɔ la asalaamaaleykum an b'i fo bɛɛ ni hakilina don 20 20 18 65 20 20 18 65 o ye nɛgɛjuru sira ye allo asalaamaaleykum waaleykum salam tɔgɔ ni jamu Diko do frère Diko Ɲamakɔrɔkaw bɛ di Allah baasi tɛ nba jangina bi a bolo b'a da kɔrɔ d'accord i bɛ ka foli f'a ye ko ne ko Janwali a t'o mɛn dɛ a t'o mɛn misi bannen tu la o tɛ filakan mɛn dɛ a diyara n ye ni bandaw y'a mun kɛ a y'a ɲɛɲini kosɛbɛ a kɛra koyi ɲɛɲini kosɛbɛ a tɛ sɔn a kɛra koyi a kɛra dɛ a kɛra a tɛ tɛmɛ o la Diko a kɛra an bɛ taa vérifier Ala ka tɛmɛ hɛrɛ ya rabbi merci Cheikh Sidibe awɔ Mas an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo bi ye juma ye lahɔrɔma don do Ala ka an ka batow minɛ ya rabbi ka jamana in k'a kɛ an sago ye ya rabbi hɛrɛ kɔnɔ amin awɔ Tari Mas ka bɛɛ lajɛlen fo awɔ fɛ kun sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na ko kunnafoni min tun b'an bolo ka da u tulo kan k'o de ye nin ye juma hɛrɛ Ala k'a d'an n'u ya rabbi Sedim Sa Mas an b'a lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan an ka foli bɛ Bayibaye Meridi district kɔnɔna na ka Gayin Jakite fo a n'an ka cɛkɔrɔba dɔ nana an lajɛ bi n'o ye Kamara ye an ka foli b'a ye Ala k'a mɛn an lamɛnni na ya rabbi Ala k'a mɛn komi e ye Sedim Sarl fo ka ban ne tɛna o fo tuguni awɔ Ala ka tile hɛrɛ d'an ma ya rabbi ouais Jangne an bɛ bɛɛ fo tu ris ou bien tu souris il y a les rires il y a les sourires hein. Quand tu souris on ne doit pas entendre le bruit voilà mais quand tu ris voilà on entend le bruit n bɛ ka yɛlɛ de ko i bɛ ka i ka gileko kuma min fɔ i ta in tɛ dɛ i ta in tɛ gilɛ biritagi nin tɛ dɛ mun fɔra ko o de don an b'a fara la ni ka don gilɛ rɔ ka bɛɛ fo a kɛra di i b'a fara la ka don gilɛ rɔ an tilal'o la o nin ye wasolon ka non nin ye makura ninnu ka yɔrɔ ye an b'a fara la ni ka don gilɛ rɔ i donnen gilɛ rɔ a banna ka bɛɛ fo maa o maa kun sɔgɔlen banna Ala ka juma hɛrɛ d'an n'u ma ya rabbi Ala ka juma wɛrɛ yira an na ya rabbi Ala ka jamana in kɔlɔsi ya rabbi ka bɛɛ lajɛlen fo Ala ka den